kan kon kene ka ina fo competition bela jeni balnanko chama mise ka ye a konona na ibta soro geleya be equipe do kan wakati do la equipe do rebe competition damne ni geleya ye nga takale nyefe ubu wire soro o misali Côte d'Ivoire kan temeni Côte d'Ivoire re ka qualification ga bo pulla o kera nigisi nagasa dahe ma be kunche romi Côte d'Ivoire sera ka ibamba fo kata final la ka coupe yere ota donc am se ka sigi no nyogon fene ye kan Maroc 2025 ale konona na jamana chamambe akene ka olu koni ye coupe inta kateme ni ma fli jamana tanfla olu be nyinentala o be de la ka kan ta kateme jamana do be minu ma delika kan ta ina fo Mali Burkina Faso Gabon mogo kanki koloshi olu la parce que ou fene ou ka participation ka chakan kene ka ou be nyeda nyenemo wira ga détail fitin do de budget à chaque fois surtout Mali re ne Mali takalaje ambay ka fo Mali éliminé na chiko mi kan temene na Côte d'Ivoire nyekoro al 600 animisa be en malien na kadaka Mali ni éliminé lu kumangan choko shila ni ntola taina anye ntola tamin koni donc magla Mali degli kramo kura Tom Saint-Fit anaka chedung fokata se fédération nyemoro ma ale ni ministère ka fara Mali dembela jenenga bela jenenki tege di nyoma ka barawke degli kramo ka plan de préparation nyenema bo ka di fédération ni ministère ku jijaka au plan exécuté ni okera ambeka minyini abesro parce que bien avant même le tirage Mali équipe nia takalaje équipe ntolatan jolumba ambolo wa jamana chaman kumbeka Mali éviter Maroc wire olu mi eklona bembaye ou fenesranendo malien uka ntolatana korodok me tirage kenega no e aji Mustafa Aji ale ya ira ka foko olu benu koloshi Mali la kosebe kadaka Mali ntolatana be yoromna bibina obe donga dula ala atlunja amina ya rabbi